Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan naamu wajibate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn hali wajibate k'a dɔn sunkaloba in a daminɛna o don wajibate k'a dɔn limaniya kalo hɛrɛ kalo ɲuman kɛli kalo naamu wajibate k'a dɔn de bɛ kɛ sababu ye min ye barajiw ye min ye Ala ɲini ye a ka kɛ sababa ye kosɛbɛ sabu ya silamɛya a jɔsenba dɔ ye k'i ɲininka sun ye o don sun Ala k'a nɔgɔya an n'an badenw ye amin ya rabbi Ala k'a musakako nɔgɔya amin amin wajibate k'a dɔn ɲuman kɛli sara bɛ Ala bolo kosɛbɛ wajibate ni maa min ye juru don Ala la Ala b'o juru sara fo sara ko ɲuman wajibate k'a dɔn foli ani tɔni an n'o kɛ ka ɲɛsin banabakaw ka den ma kɛlɛ maju sɛnfara y'a den ni madubilen den wajibate k'a dɔn a m'a fɔ n ye a t'a fɛ n k'a mɛn a t'a fɛ n ka bɔ a kalama sabula a b'a dɔn ne da ka bon ni n bɔra a kalama bɛɛ n b'a fɔ diɲɛ ye wajibate k'a dɔn min ye banaba ye a bi ne ka kalo 6 kalo 7 bɔ kuranko gɛlɛyalen don banaba énergie t'an bɛ groupe belebeleba musique groupe in bana a minan caman de kari-kari la wajibate k'a dɔn kuma min kuma in fɔra ye n y'a mɛn cogo jumɛn in na dɔ de ye n wele daba ne bɛnkɛ ɲɔgɔnna t'anw ka jamana na i bɛnkɛ ye jɔnni ye a ko maju sɛnpara n k'a ye mun kɛ tuguni a ko nin groupe in kuma min n'an ye kuma in fɔ a ye a y'i to Faransi ka minan commandé Amérique minan nani a boli wari ka taa n'a ye bananba minnu bɛ taa monter a kelen y'a bɛɛ lajɛlen bɔ wa hali a tɔgɔ tɛ commandement papier la a y'a commandé ne de tɔgɔ la wajibate ni ne bɔra o kalama o ɲɛfɔli wajibi ɲuman kɛli faso la jango sunkalo in na min ye jisuma ye min ye glace ye climatiseur bɛ min fɛ banaba bɛɛ lajɛlen nungu bɛ lafiya sabula kuranko a bɛna tugu wajibate k'a dɔn a kunnafoni gafe laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajibate hakaja ni sɛbɛnnikɛlaw ye magwa kɛ anw bɛ sigi a kɛnɛ kan ni k'a ɲɛfɔ wajibate kɛnyɛrɛ ye arajoso minnu bɛ furanjɛ la olu b'a yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen na o bɛ kɛ sababu ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni sɔrɔ nka baara in n'an jɛra a la bɛɛ i b'a sɔrɔ maa 3 don sɔgɔmada in na min bɛ so fankelen fɛ Afa Ahmed Jakite e ni ne 2 tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na min ye journaliste Seydou ye a bɛ girinkajɔ la fa dɔ fɛ jiginna t'a la a ma se ka yan sɔrɔ bi ni Ala sɔnna don nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ Ahmed Jakite n'i labɛnna i y'an k'a kɛ karamɔgɔ dɔ b'a n bala tɔgɔ bɛ di wajibate ne bɛ n bolo buga ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula o don wajibate maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Angoyiba Baru Kolondigi Baru ko i k'a dɔn fɛn min n'a kalifari ma wajibate k'a dɔn i k'an ka nɔbɔ min ye an ka sɔrɔsikulu ye finitigiw wajibate k'a dɔn nisɔndiya ani jamanadenw ka galabu wajibate dɔ de bɛ fara a kan a wa ɲɛta don o don dɔ de bɛ fara a kan sɔrɔsikulu wajibate k'a dɔn a wa lamini min n'u k'a ma ko mura o bi jɛnɛ mara la wajibate k'a dɔn tile 2 na yen ma ja babaji maa 200 ani kɔ k'u dafara k'u kunkolo ci wajibate k'a dɔn ka kobara fara k'u yɛrɛkɛ sɛnɛkala ko wajibate k'a dɔn jɛnɛna lamini u na mɛn nin kɔfɛ i k'a dɔn bamanjuw kɔni u na yen bila fɔlɔ wajibate k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo ka kunnafoni in sɔrɔ la larimɛ i k'a dɔn u ka ɲɛmaaso la communiqué min n'a jɛnsɛra wajibate k'a dɔn an ka sɔrɔsikuluw kɔni dabu ye sunatu ye bilen ni jamana yɛrɛ de ma lafiya sɔrɔ wajibate k'a dɔn olu tɛ segin so min ye pankuru marifa pankurulama wajibate o mɛn nisɔndiya de ye wajibate i k'a dɔn ba ni awa kwakuru ni ɲɔgɔn cɛ kwakuru banjuw kun kɛlen bɛ ka yenguw dagayɔrɔ a bi waati jan bɔ maa ti bɔ maa ti don wajibate o tɛmɛnen kɔfɛ u ka dannɛmɛ wale an'u ka labɛn kojugu bɛɛ lajɛlen ani ɲɔgɔn yew de bɛ kɛ yen tuma min armée nana kunnafoni sɔrɔ dɔdɔli Mali dabɔra wajibate k'a dɔn jateminɛ dabɔra u nana wuli ka jɔ boloda bɛɛ wajibate k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen lamini k'a koli maa kelen d'u la min bɛna purukoto o dabali tigɛra tuma min n'o dabali tigɛra cɛden dɔw bi dugu ma dɔw yɛlɛla u ni sanjɛ wajibate n'u ko karaw k'a da don ɲɔgɔn na maa 200 ani kɔ u sina k'o daji sɛbɛnnikɛla ko wajibate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kun ye kɛlɛkɛcɛdenw ye minnu ye terrorisiw n'u labɛnnen kun don sabula u kun kɛlen bɛ ka dabali jugu wɛrɛ de tigɛ wajibate dabali tiɲɛna maa 51 u y'olu ɲɛnama minɛ moto 200 wajibate ka tasuma bila o la k'o jeni bamanjuw ka moto
chef d'état-major général u ka kunnafoni na min ye marifa jugu caman de ye ani mugu jugu caman de ye u y'olu minɛ k'u fara an daw kan Bɔjɔbate i k'a dɔn kuma min ni nin kɛra yɔrɔ kɔni u y'a fura de sa k'a fura Bamaji suma kelen kana ye ayiwa yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko o don kelen kunnafoni caman de cɛrana fa bɛɛ lajɛlen la kunnafoni di sira minnu bɛ yen dɔw y'a jira cɛ 300 dɔw y'a jira maa 400 Bɔjɔbate min kɔni jɛlen don a ka ca maa 200 ni kɔ ye a ko an bɛ don min na ko bi sɔrɔsiw ka nin wulikajɔ ani nin jateminɛ maa 51 minnu minɛna sɔmin kelen don olu la Bamajiw dɛmɛbaa don walima u ka ciden walima Bɔjɔbate n'u ko karaw k'a da don ɲɔgɔn na maa 200 ani kɔ u sina k'o daji sɛbɛnnikɛla ko Bɔjɔbate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kun ye kɛlɛkɛcɛdenw ye minnu ye terrorisiw n'u labɛnnen kun don sabula u kun kɛlen bɛ ka dabali jugu wɛrɛ de tigɛ Bɔjɔbate dabali tiɲɛna maa 51 u y'olu ɲɛnama minɛ moto 200 Bɔjɔbate ka tasuma bila o la k'o jeni Bamajiw ka moto chef d'état-major général u ka kunnafoni na min ye marifa jugu caman de ye ani mugu jugu caman de ye u y'olu minɛ k'u fara an daw kan Bɔjɔbate i k'a dɔn kuma min ni nin kɛra yɔrɔ kɔni u y'a fura de sa k'a fura Bamaji suma kelen kana ye ayiwa yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko o don kelen kunnafoni caman de cɛrana fa bɛɛ lajɛlen la kunnafoni di sira minnu bɛ yen dɔw y'a jira cɛ 300 dɔw y'a jira maa 400 Bɔjɔbate min kɔni jɛlen don a ka ca maa 200 ni kɔ ye a ko an bɛ don min na ko bi sɔrɔsiw ka nin wulikajɔ ani nin jateminɛ maa 51 minnu minɛna sɔmin kelen don olu la Bamajiw dɛmɛbaa don walima u ka ciden walima misi pasa ka daburu sama o b'a bali faali ma wa Bɔjɔbate a k'i k'a dɔn minisima mɔgɔw kɔni ka kuma o de ye a y'a janto a yɛrɛ la nin ko minnu kelen filɛ i k'a dɔn civiliw bɛ yen civil minnu bɛ yen ni ayiwa olu kɔni ayiwa civil dɔw olu kana taa fa a donna k'a bɔra tan Bɔjɔbate Mali sɔrɔsiw y'a jira civiliw y'anw dɔ de ye civil o civil Bɔjɔbate ni ne tɛ nin ko in na i tɛ Bamajiw naga la i tɛ ko sɔrɔ Bɔjɔbate sabula hadamadenya a jo sariyaw olu batoli sɔrɔsiw b'u hakili to la kosɛbɛ o kuma u k'u da t'u nɔ na sɔrɔsiw bara ka baara min kɛ jamana furali di nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don hali bi o bi kɛ min ye lafo dɔrɔn Fatireba n'o ye B Samake a kuma bɛ o kumakan kelen kan a ko karamɔgɔ min y'an ka finitigilakaw ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye mura ye karamɔgɔ Dabatungara ko n tana kan ka fɔ kun Fatireba ko a ko i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na cɛ 200 ni cɛ 3 karamɔgɔ Dabatungara minnu ye Bamaji terrorisiw ye u y'u dani k'u kantigɛ Fatireba ko min ye maa 51 mun minɛna a ko siga kɔni tɛ min na sigana ma jɔnjɔn don karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ u sen bɛ Bamajiya la walima u ni Bamajiw bɛ bɛɛ jɛ jugu la Fatireba ko a ko n'i y'a mɛn an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ sanayɛlɛ sɔrɔ karamɔgɔ Dabatungara min ye dugudenw de bɛ kunnafoniw di maa minnu bɛ dɔdɔlimali kɛ ni ka tiɲɛnikɛlaw tatɔla lajɛ k'u ka tiɲɛnikɛ minɛnw lajɛ karamɔgɔ Dabatungara ni ka kunnafoni ta k'a lase kɛlɛkɛcɛw ma o kuma k'olu de kan ka fɔ nin ko in na a bara ta kabini waati jan armée y'a jira maliden bɛɛ lajɛlen la karamɔgɔ Dabatungara ko Mali bɛ kundama min na sisan bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye ni marifa t'i bolo i kuma da b'i bolo ni marifa t'i bolo karamɔgɔ Dabatungara i bɛ se ka ladɔnni kɛ o kuma ko maliden de man ka dɛsɛ o la ayi Fatireba ko karamɔgɔ Dabatungara kabini min ye dugudenw ye i b'a ye k'a fɔ jenina marabolo la o kuma dugu caman de bɛ minnu jenina Bamajiw fɛ ni ka tasuma du kɔnɔ maa caman yɛrɛ y'i sigiyɔrɔ bila Fatireba ko min ye dugudenw ka mankun don nka dugudenw y'a jira k'a fɔ waati dɔ sera anw bɛ bɔ mankun kɔnɔ o kuma jamana ɲɛmaaw ye min ɲini an fɛ sa an bɛn'o baara boloda o de jaabi filɛ nin ye Fatireba ko karamɔgɔ Dabatungara min kɔni ye armée ye n'i y'a dɔdɔlima k'a lajɛ diɲɛ ma don o don a bɛ sanayɛlɛnw de sɔrɔ mura janjo tɛmɛnen kɔ a ko o bɛ fara janjo wɛrɛ minnu kan o ye Mondoro Boni Tesi Menaka Anderbukan ka taa bila fɔ Gurumara Fatireba ko min ye Farabugu ye n'a lamini karamɔgɔ Dabatungara u y'o fana furan k'o jɛ a ko an bɛ don min na ko bi sigana kɔni tɛ min na Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ ka yɛlɛ sanayɛlɛn yɛrɛ de don dalafɔli tɛ ye ko ye fɔ ko ye Fatireba ko min ye Faransikaw ka jɛjugu dɔ bɛ karamɔgɔ Dabatungara k'olu de tun bɛ ka Mali kɛlɛkɛcɛw tɔgɔ tiɲɛ ni k'u mangoya k'u nege bɔ diɲɛ ma a ko o banna pente kelen a ko ni RFI lajɛ min ye AFP ka taa bila France 24 la ale ni CEDEAO mɔgɔ dɔ ka taa fara MINUSMA kan a ko olu ka janfa jugu kun tɛ foyi ye dɛ Faransi de kun kɛn bɛ k'u bila baara kɛrɛnkɛrɛnnen na karamɔgɔ Dabatungara o de ye ka Mali kɛlɛkɛcɛw tɔgɔ tiɲɛ k'an bɛ ka bin civil kan ka sɔrɔ nkalonfin don Fatireba ko adamadenya
tɔbɔtɔli karamɔgɔ daba tugura nin ka duguden lakana sabu min ye Mali yɛrɛ ye an kɛmɛ k'o ɲini k'o dɔn Mali kɛlɛkɛcɛw k'u tɛ bi maa si kan ayi parce que b'a ko maa minnu ye cɛnnikɛlaw ye olu filimata tɛ maa minnu ye jamana jugu ye olu filimata tɛ n'olu yɛrɛ diɲɛ fan o fan u bɛ minɛ k'u dafara k'u kantigɛ a ko n'o digira maa min na karamɔgɔ daba tugura k'e na fara jugu kan awɔ parce que b'a ko a ko min kɔni ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye hali bi karamɔgɔ daba tugura an ka jɛ an k'u dɛmɛ an ka jɛ an ka kunnafoni d'u ma o bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka jaabi maa kɔnɔ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la foudre kɔnɔ bɛɛ sama kɛ ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sentinelle o don jɔyɔrɔ kelenw hali wajibi tɛ sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko BS Jara BS Jara ko de wajibi tɛ ni maa ɲi ma tiɲɛ f'i ye i jugu sara u ka tiɲɛjala da i tɛgɛ hali n'a b'i tɔɔrɔ hali wajibi tɛ k'a dɔn camancɛ fanga a lengelanga a n'a wulikajɔ n'a cɛsiri a bi cɛ kelen bolo Asimu Goyita wajibi tɛ k'a dɔn malidenw ni Asimu ko bi an kelen wo kelen wajibi tɛ an ka si k'an jɔ an sen kelen kan an b'a kɛ an b'o kɛ dɛ min bɛna n'o ye i y'o dɔn wa an dalen don a la wajibi tɛ sabula kamalen in na fura dama fanga na ka n'a bila bi la wajibi tɛ o taara a ɲɛ kan o yɛrɛ kɛwalew la o yɛrɛ a ka jogo la wajibi tɛ naka ye fɔ fɔ ye a b'a bɛɛ lajɛlen kan k'a tɛnku dɔɔni dɔɔni wajibi tɛ k'a dɔn jamana lakala forobafɛn kɔlɔsili min ye foroba nafolo dunbaw olu maloli wajibi tɛ k'a dɔn jamana taaɲɛ a n'a danganiya bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ kamalen b'o cɛsiri la wajibi tɛ nka maa kelen tɛ ko la i mana kɛ président ye wajibi tɛ wajibi don i kan maa dɔw na k'i sen ye dɔw na k'i da ye dɔw na k'i tulo ye dɔw na kɛ ciden ye wajibi tɛ i k'a dɔn kɛlɛ Asimu Goyita a k'i janto o de la sabula min y'an ka jamana faamakɔrɔ caman bɛ yen wajibi tɛ u tora duuru naare jukɔrɔjɛ la dɔwɛrɛ m'a kɛ jɛɲanjuguw kɔ a ka lamini f'a k'o defura k'a jɛ wajibi tɛ Asimu Goyita n'a ka kegu a kan ka wulikajɔ boloda a kana da fiyewu maa minnu bɛna ci fɔ a ye walima maa minnu bɛna lakali k'a ye n'a dadɔw ma bɛɛ wajibi tɛ k'a dɔn a tɛ kuma tiɲɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko f'a ka wo wɛrɛ de bɔ ka sira wɛrɛ bɔ wajibi tɛ min bɛ se k'a to a yɛrɛ bɛ bɔ ko lakika kalama a ko sabula ni y'an ka jamana in da k'a lajɛ jamana den jugu ti ban wajibi tɛ fanga bɔsi furadama bandaw la ka n'a bila bila bɛɛ lajɛlen ko sira kun kan ka kɛ nin de ye Asimu Goyita e yɛrɛ de kun kan ka kɛlɛkɛminɛnw da ka sigi jamana ɲɛmaa la wajibi tɛ sabula don min a bɛ fanga ta n'a y'a di bandaw ma bandaw bɛna don min wajibi tɛ i k'a dɔn o tile fila ani min laban nana ye u ye ɲɔgɔn majɛ kosɛbɛ yalima wa bandaw ka nani sababu walima a filila ka da jɛɲɔgɔnjuguw ka dɔw de y'a kɔnɔ surugu wa ɲininkali tɔ min bɛɛ nka mɔɔw dalen don min na Asimu Goyita a kalikan don wajibi tɛ a ye min ni min fɔ k'a fɔ ne bɛ nin de ɲini n ka jamana ye n ye denmisɛnnin ye wajibi tɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen don a b'a kɔnɔ cogo min kɛwalew bara ka kɛ hali ka da bi wajibi tɛ jamana in bi sanayɛlɛ min na ani ɲɛdɔnnenya min bara ka bɔ jamana na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ cɛsɛbɛ don a wa danama don nka wajibi tɛ n'a m'i janto ŋanamukɛlaw ni janfanduw ani minnu bɛ sira ɲaami a kɛrɛfɛla la wajibi tɛ n'a m'i janto la gɛlɛyaba de bɛ na min kɔni n'o kunbɛn man di sabula jamana in a tiɲɛbaa tɛ dɔwɛrɛ ye fanga kankɔrɔsigi minnu wajibi tɛ k'a don u tɛ saamɛ u tɛ siran wajibi tɛ u bɛ jamanakuntigi fili u bɛna nkalon tigɛ u bɛna namara don a senkɔrɔ wajibi tɛ o damanda de mana fara ɲɔgɔn kan fo ka taa caya i yɛrɛ laban bɛ tunu o ɲama de kɔnɔ sa i t'a dɔn i bɛ bɔrɔ min o tuma min donna na ko bi min ye Asimu Goyita janto yɛrɛ la kɔrɔko ka di wajibi tɛ i k'a dɔn hakili kana bɔ min ye jamana ayiwa fɛn gɛlɛn minnu bɛ yen jango wajibi tɛ i k'a dɔn waridunnaw sonba kulew namaratɔw service da aba sonbaw kadiriba sonbaw wajibi tɛ fɔ a kɛ hakili t'o de la ka to ka kɔsɛbɛ bɛlɛ da kuma ni kuma a yɛrɛ kana laruwe yalima an kun ye nin min fɔ bɛnkan kun ye nin min ye yalima a dafara wa yalima a kɛra wa n'o bɛɛ ka ja ma a kɛ n wele a bɛɛ ni sanbɛlɛ cɛ i b'a bɛɛ datigɛ n ye jamana in dɔ ye i ko n jufa kɔnɔ b'a bɛɛ fɔ a ye ni mun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min d'a la ka bɔ sentinelle kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura l'indépendant Fasireba n'o ye Musa Sayon Kamara karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye nin kalo in tile fila a place de l'indépendance la jama dalajɛ belebele tun bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara min ye jɛrɛjɛkulu caman fɛ u ka bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye CEDEAO ale ni UEMOA ka taa fara min ye Faransi kan karamɔgɔ Daba Tunkara u ye danna jugu min ta ka Mali sɛgɛrɛ ni ka t'u kanabɔ k'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ ka bɔ CEDEAO la ten sa bɛɛ yɛrɛ sɔrɔ a kɛra ten Fasireba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye association ye ka taa bila min ye lafasatɔnw ye nin
bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ cɛ kelen ye ni ka bɔ ka taa place de l'indépendance la min ye jama wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye an kamana ganna an tɔɔrɔla min ye an dɔgɔyara maa minnu fɛ n'o ye an dɔw ye an farafinw anw sigiɲɔgɔnw mun na min ye nanzarabulon bɛ an su ka kɛ ɲɔgɔn na parce que b'a ko nin kɔni kɛra dabalibanko ye min tɛ sariya ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'o jagoya sigi Mali kun a ko mun na an bɛ nin ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ mun na parce que b'a ko hali maa minnu ye nin taama in labɛn karamɔgɔ Daba Tunkara u dabali banna u y'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen bi hakɛ wele a bɛɛ ni sanbɛlɛ cɛ i b'a bɛɛ datigɛ n ye jamana in dɔ ye i ko n jufa kɔnɔ siga t'o la b'a bɛɛ fɔ a ye ni mun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min dalo ka bɔ sentinelle kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tigɛ don ko kura l'indépendant Fatireba n'o ye Musa Sayon Kamara karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye nin kalo in tile fila place de l'indépendance la jama dalajɛ belebele tun bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara min ye jɛrɛjɛkulu caman fɛ u ka bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye CEDEAO ale ni UEMOA ka fara min ye Faransi kan karamɔgɔ Daba Tunkara u ye danna jugu min ta ka Mali sɛgɛrɛ ni ka t'u kanabɔ k'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ ka bɔ CEDEAO la ten sa bɛɛ yɛrɛ sɔrɔ a kɛra ten Fatireba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye association ye ka taa bila min ye lafasatɔnw ye nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ cɛ kelen ye ni ka bɔ ka taa place de l'indépendance la min ye jama wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye an kamana ganna an tɔɔrɔla min ye an dɔgɔyara maa minnu fɛ n'o ye an dɔw ye an farafinw anw sigiɲɔgɔnw mun na min ye nanzarabulon bɛ an su ka kɛ ɲɔgɔn na parce que b'a ko nin kɔni kɛra dabalibanko ye min tɛ sariya ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'o jagoya sigi Mali kun a ko mun na an bɛ nin ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ mun na parce que b'a ko hali maa minnu ye nin taama in labɛn karamɔgɔ Daba Tunkara u dabali banna u y'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen bi parce que b'a ko min ye CEDEAO ka janfa jugu ale ni Emmanuel Macron min kɛmɛ k'a ka nafolo ta ka d'u ma karamɔgɔ Daba Tunkara n'a dun ma ɲa min kɔ sa min kɔni Mali ye sa k'an yɛrɛ k'an ka monnaie dilan yɛrɛ ye o ye kelen ye filanan ka bɔ CFA la k'an ka monnaie dilan yɛrɛ ye u y'o laɲini kɛ dɛ an yɛrɛ ka wari n'i ko monnaie m'a don dibi la an yɛrɛ ka wari ka bɔ CFA la k'an ka Mali wari k'o dilan an yɛrɛ ye fara maliyɛn parce que b'a ko karamɔgɔ Daba Tunkara fɛn dɔ ka gɛlɛn nka a bɛ se ka kɛ siga t'o la a ko min ye fara maliyɛn kura ye a ko n'a kɛra e ko Mali ka bɔ nɔgɔ la tɛ sɔn ka k'a ye de karamɔgɔ Daba Tunkara fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye CEDEAO ye an ka bɔ o la fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ a kuma kana fɔ Mali kɔnɔ bilen n'o kɛra sa o ye sanction ko bannen ye o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye dɛmɛba jugu minnu bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'an tɛgɛ fana sama ka bolo fana bolo kɔnɔ a ko dɛmɛba kura minnu bɛ yan ni dɛmɛba sɛbɛn minnu bɛ yen olu sigilen bɛ ka Mali makɔnɔ parce que b'a ko min kɔni an ka faso Mali an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara ni dɔw kɛmɛ ka garantie ta ka sigi an da la nka dɔw bɛ ka an makɔnɔ mun na an tɛ wuli ka s'olu ma san ka jan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que b'a ko hali waati dɔ kuma sera malidenw an ka lajɛli kɛ waati dɔ kuma sera an ka kɛ cɛkulu kelendenw ye waati dɔ kuma sera an k'an ka ɲɛmaaw bonya karamɔgɔ Daba Tunkara ɲɛdɔn min tun bɛ Mali la kabini lawale maa bɛ se k'a fɔ sa Asimi Goyita tile kɔnɔ ɲɛdɔn banna malidenw bɛ diɲɛ fan o fan kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ko bɛɛ lajɛlen de bɛ ka bonya u bɛ ka bonya ka da mun kan Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɛmɛ ka kankelen tigɛ mun kɛ Mali ɲɛmaaw kɛmɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka baara mun boloda karamɔgɔ Daba Tunkara ko min kɔni ɲɛdɔnna fɛn fɛn tun bɛ Mali kan k'a bɛɛ bɔra Mali kan bi malidenw b'u da ka sunɔgɔ diɲɛ fan bɛɛ bi parce que b'a ko karamɔgɔ Daba Tunkara ni laɲini minnu filɛ nin ye u y'a kɛ sɛbɛn ni ka taa di Choguel ma Choguel y'a minɛ k'a b'a di jamanakuntigi ma min ye jamanakuntigi o tuma nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fan da ale de b'a ka kuma labanw ye u ye laɲini minnu kɛ ni jamana bɛ taa n'a sira ye walima n'a bɛ kɛ sira wɛrɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Amidou Keita Amidou Keita ko Jabate k'a dɔn jamana sɔrɔbaatɔw nafolotigiw ni bannaw u ka kɛlɛ yalima mun de don Jabate ni Ala dun farala an ka se yen ɲɔgɔn ye min kɛr'u fɛ duwakun furanjɛ in na o na kɛ sababu ye i k'a dɔn gwɛlɛya ani mankan caman bɛ yen u ka bɔ a la conseil national patronat malien sɛbɛnnikɛla ko bɛn kɛra saw hakilinaw bɛ ne ka kelen ye taafaw bɛ ne ka dɔn Jabate n'a kɛra k'a fɔ min ye bɛnbaliya ɲɛmaaso la o kun bɛɛ Jabate i k'a dɔn u bɛ taa ka segin la don o don kiiri bulo Jabate ani ɲɔgɔn buru jafu Jabate waati dɔ sera sa o ka mada ni jamana ko do bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i hakilina kɛ kelen ye e ko bɛnma k'o kan wa
wajibati min ye sɔrɔ bosobaw ye n'o ye abo jamana nafolotigiw ani baanaw ye u ka jɛkuluba min bɛ n'u k'a ma ko CNPM Conseil national patronat du Mali wajibati k'a dɔn ɲɔgɔn ye bakɛriw fɛ min ye Bamakɔ ye i k'a dɔn kunkoloba fila min bɛ yen olu ka jɛkulu wajibati u bɛɛ lajɛlen sɔnna ka n'u sigi kɛnɛ kelen kan o tɛmɛnen kɔfɛ wajibati u ko min ma groupement professionnel GP ani u ko min ma conseil patronat des régions n'o ye marabolo ayiwa i k'a dɔn o ɲɛmaaw ye o de ye CPR wajibati u fɔra ɲɔgɔn kan marikalo tile fɔlɔ tɛmɛnen u jabala bala wajibati nin jama lahulata in ani jama faamuyalenba in bɛɛ lajɛlen bɛnna kelen kan wajibati waati dɔ sera sa i n'a fɔ ayiwa sarakisɛw ani sarabolo ɲaaminen don bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ tɔn yɛrɛ kɔnɔ a caman bɛ yen k'a dɔn gɛlɛya b'a la o tuma waati dɔ sera sa u ka fura o tuma an ka bɛn kelen kan ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ yen ni maa fila bɔra yen i k'a dɔn ayiwa min ye maa bi sigi maa minnu bɛna sigi sa olu de bɛna baara ta bala kalo 3 bi d'u ma n'a y'an diya ni kalo 3 ma bɔli kɛ an bɛ se ka dɔ fara a kan wajibati olu nakun dun ye mun ye i k'a dɔn u bɛna sigi ka min ye sɛbɛnfura ye k'u fɛsɛfɛsɛ wajibati gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ min ye abo votew ye n'u ka biro sigi bi kɛ min ni min kan ka kɛ k'a ɲɛ waasa namara ti ye abo wuli ka jɔ wɛrɛ ti y'a kɔfɛ wajibati o bi boloda min ye bɛnkan sɛbɛnw ye n'o ye textes ye wajibati sarabolo minnu kelen bɛ k'u sigi u bɛ nin bɛɛ lajɛlen de lariwe sa wajibati i k'a dɔn abo n'u lariwera k'a ban u bɛna ɲɔgɔn ye ba wɛrɛ kɛ k'o jira jamakulu la n'a sɔrɔla bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min welela ni ka bila nin jɛkulu ɲɛma cɛkɔrɔba hakili ɲuman min ye soya golfa i k'a dɔn abo jɛkulu ɲɛma taara ka d'a ma min ye danaya ye ani basigi ni hakili waasa i k'a dɔn awa hakilina kɔrɔ bɛ se ka don jɛkulu in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen sɔnn'o ma o ma don gɛlɛya la wajibati n'u bɛna baaraw kan min ɲaba in y'a f'i ye cogo min o de bolo dalen don ni jɛkulu y'a ye ka fɔli kɛ u bɛ se ka dɔ fara a kan wajibati u bɛ taa wolo i k'a dɔn vote kuraw nata la wajibati min fana fɔlen don k'a jija maa o maa n'o bɛ nin biro in kɔnɔ n'o ye biro de transition ye wajibati yamaruya t'i bolo e ka don kulu la kulu min n'a bɛ ɲɛmaya ɲini walima i to a ka sɛbɛn bɛnkɛrɛw fana kan min ye Amidu Keyita ye wajibati k'a dɔn baara kɔni dilen don soya golfa n'a jɔɲɔgɔnw ma u ka kɛnɛ fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ waasa don nataw la i k'a dɔn Conseil national du patronat du Mali wajibati a gɛlɛyaw bɛ duga nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don i jɔ jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye wajibati n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona l'indicateur de renouveau fasiriba n'o ye Abdurahmane na Jamutene a ko an ka taa primature la mun bɛ yen Dr Choguel Kokala Mayiga karamɔgɔ Dabatungora min ye dankɔrɔba ye k'a ye lamɛrikɛnw ka lasigiden bisimila fasiriba ko a ko nin kɛra ɲɔgɔn sɔrɔ duman belebeleba ye a ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga Mali premier ministre ye karamɔgɔ Dabatungora Mali premier ministre la min ye nɔbɔ min ye ko yira malidenw na min ye Mali furan k'a jɛ karamɔgɔ Dabatungora n'i ko Choguel Kokala Mayiga i ma fili fiyewu fasiriba ko ale kɔni ye wele bila Denis B. Ankisma n'ale lamɛrikɛnw ka ambassadeur ye a ko a ka n'u ka kuma sabu Mali ale ye kuma jamana ye Mali tɛ datugu a n'a ka dɛmɛbaaw si cɛ fasiriba ko gɛlɛya mun bɛ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ min ye lasigidenw ye karamɔgɔ Dabatungora bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a ko la min ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye wele bila lamɛrikɛnw ka lasigiden ma sabu ale delila ka laɲini kɛ u ka se ka ɲɔgɔn ye min ye Choguel a kelen ko k'a bisimila u ye kuma bɔ k'a bin a ko min kɔni gɛlɛya ye sa ko kuma jan tɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ fanga yɛlɛma min kɛra an ka jamana kɔnɔ CEDEAO ɲɛmaaw y'u ka hakilinaw de bɔ k'a bin karamɔgɔ Dabatungora sama-samani min bɛ Mali ɲɛmaaw fana y'a yira k'a fɔ o tuma an tɛna se ka kalafili labɛn ka bɛn n'a ka waati kofɔlɔ ye a y'a to an ta la mun na fanga yɛlɛmana mun na coup d'état kɛra k'a da ka ko dɔw de bɛ majɛ bɛ fɛn minnu na n'i ko i bɛ ɲɛdɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ k'a cili ko b'i kɔnɔ Mali sariya Mali taabolo gɛlɛya kana kɛ Mali kɔnɔ bilen min ye fanga sigiyɔrɔma cɛ kana kɛ Mali kɔnɔ bilen o tuma a y'a to an yɛrɛ bolo an k'an ka papiyew labɛn an k'a k'an kɛcogo la fasiriba ko hali min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye u y'a yira k'a fɔ ko kalo 12 ka taa bila kalo 16 la min
min ye Mali marabaw ye mi Choguel Kokala Maïga a ye kuma lase l'Américain ka lasigiden ma o kuma ko Mali ɲɛmɔgɔw ko san 2 n'o ye kalo 24 ye a ko foyi de tɛ tigɛ ka bɔ la jamanadenw tun ko san 5 ni y'an bɔr'o la ka na bila san 2 la karamɔgɔ Dabatuma o ye Ala ni jamanadenw ale ni min ye degun mun bɛ jamanadenw kan ka taa bila maa wɛrɛ minnu bɛ n'olu y'an dɛmɛbaaw ye olu ka laɲini n'olu ka deli a ko dan bɛ deli la min ye san 2 ye n'u bɛ sɔn o ma u bɛ sɔn o ma n'u yɛrɛ tɛ sɔn o ma karamɔgɔ Dabatuma kan tɛ jogo jukɔrɔ dɛ min ye l'Américain ka lasigiden a y'a yira k'a fɔ ko hali bi o kuma k'ale bɛna wulikajɔ kɛ wulikajɔ in o kuma k'a bɛna nɔbɔ ko ye sabu ko min maa ni ɲɔgɔn cɛ kalo damadɔni don karamɔgɔ Dabatuma k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko an tɛna fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma o kuma ko bɛn bɛ kɛ ko la a ye waati mun yɛrɛ ye de a ko nin jɔko mun daminɛ bi ye o bɛ taa sa yɔrɔ yɔrɔ la karamɔgɔ Dabatuma ko kunkan kura na Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ siga t'o la a ko ale kɔni dan b'a la a tigɛ b'a kan o kuma wulikajɔ ni hakilina mun b'u la karamɔgɔ Dabatuma k'an bɛ bɛn ko la sabu ko gɛlɛya mun bɛ jamana in kan min ye yɔrɔ a ko baara in a ma ɲa fiyewu a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Ameriko la a ko bɛna ni gɛlɛya belebeleba ye jamana kɔnɔ o kuma maa t'a dɔn Irisiw ka kɛlɛ bɛ ban ka bɛn ni waati mun ye o kuma min ye an ka jamana ka frontière datuguli ye min kɔni Dr Choguel Kokala Maïga o kuma ko a b'a ɲini a fɛ ni ale ka hakilina ye o kuma o ka tugu ale kɔ ale bɛna min fɔ CEDEAO ɲɛmaaw ye karamɔgɔ Dabatuma k'u tɛna se k'ale sɔsɔ dɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'an bɛ kuma dɔ mɛn kuma dumanba k'a ɲɛsin an bɛɛ ma Ala k'o kɛ anw perese bɛ cogo min na a dayɛlɛli la k'olu ta ka jugu n'an ta ye tabarikala a ye min tiɲɛ Sénégali ye a ye min tiɲɛ Côte d'Ivoire ye a tɛ se ka fɔ ka s'a kundama la i y'a ye kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Abdourahmane Jamutene ale ka sɛbɛnni don Wajibate k'a dɔn an bɛ taa duwafiya la ji min den te min den sabula an journée don Wajibate nka tesara n'o k'an jigi ye sundi ka waati an bɛ Jakite Wajibate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona joona le Malien Mali den Fasiriba hali n'o ye la rédaction karamɔgɔ Dabatuma a ko an ka taa Pelengana mun bɛ a bɛ Sikaso commune dɔ fɛ Segu commune Pelengana Sikaso Segu don o y'an ka dugu de ye dugu Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatuma Pelengana mairie o kuma ko duni yera nɔfɛ dɛ min ye bureau de vérificateur général Fasiriba ko n'olu sigilen bɛ ni ka Sikaso bolo la maa minnu bɛ kulu bɛ ɲɛmaya la min ye faso nafolo mun b'u ka dangana kɔrɔla la karamɔgɔ Dabatuma sariya ye min fɔ ka to ka taa larawuli k'a lajɛ waati ani waati Fasiriba ko a ko Pelengana mairie min ye jɛrɛjɛkulu dɔ kɔni taara ni ka taa ale ɲininka baara minnu kɛra san 3 baara don 2018 2019 karamɔgɔ Dabatuma ka taa bila 2020 o kuma min ye o nafolo minnu donna mairie kɔnɔna la ko ka sɛbɛnfura bɔ k'a da u ɲɛkɔrɔ min ye sɛgɛsɛgɛli u y'o baaraw boloda sɛgɛsɛgɛliw u bɛ taa ni ka segin kɛ karamɔgɔ Dabatuma bɛɛ lajɛlen n'i ka baara don u nana lajɛ sɛgɛsɛgɛli kuncɛlen kɔfɛ o kuma k'a yira k'a fɔ Pelengana mairie karamɔgɔ Dabatuma o kuma ko wari tununnen b'a nɔfɛ n'o ye CFA wari 5,500,000 ani 150,000 ni ɲari ye wari o kuma a tununa mun ni mun na n'i ye jateminɛ kɛ mairie kɔnɔna na furusiri minnu bɛ kɛ nafolo mun bɛ sɔrɔ furusiri la n'o kan ka bila kɛsu kɔnɔna la o kuma ko 1,100,000 ni 100,000 ani 40,000 o kuma ko tununa o ma s'a seyɔrɔ la sɛgɛsɛgɛli kun filanan karamɔgɔ Dabatuma sale minnu bɛ minɛ sugu kɔnɔnaw la 1,000,000 ale ni 40,000 ani 70,000 o kuma ko fɛnɛ ma s'a seyɔrɔ la min ye dugukolo ko ye dugukolo o kuma ale bɛ di jɛlɛn kɔnɔna la nka ko dugukolo ko kɛra dibidibi ye maire kɔni ko y'a tigɛ k'a da kɛrɛfɛ conseil ma ni ka tila k'a di secrétaire généraux ma u k'a k'u sago ye nafolo min fɛnɛ tun kan ka sɔrɔ la n'o fɛnɛ ma sɔrɔ o ye 2,000,000 ale ni 100,000 ani 10 ni ɲari ye b'a ko ni 5,000,000 ni 150,000 ni 50,000 o kuma ko faso nafolo don a man kan bada ka tunu o kuma min ye pôle économie ye karamɔgɔ Dabatuma commune 3 tribunal ale de kɔni yamaralen bɛ sa ni wari dun yera maa min kɔ o kuma min ye bureau de vérificateur général u bɛ taa sɛbɛn da olu ka tabali kan o kuma nafolo mun tunni ko i k'a labɔ k'a d'u ma u k'a bila foroba wagati kɔnɔ walima u k'i wele ka t'i kɔsɛmɛ dɛnni na o kuma Pelengana mairie k'a ɲɛnata wari ka bɔ walima ka taa kaso la siga t'o la kunnafoni filanin an ye min bɔ le Malien kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don i k'a dɔn ayiwa sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ye AM Toure AM Toure ko de nangarabaya wale b'a don de a dugusɛjɛ malo b'a kɔ Wajibate ni Ala ma jan kɛ i k'a dɔn cɛkɔrɔba taatɔ filɛ kaso la min ye dɔgɔtɔrɔ Adama Traoré a t'an bɛ yɛrɛ bila
bila jɛkulu ɲɛfɛ o ko min ma ereko tɛmu wajabate i k'a dɔn commune filanan tribunal i k'a dɔn a b'a ni minnu cɛ olu tɛ k'a na abada fiyewu sabula u kelen bɛ k'a nɔbɔ fɛn min na tubabukan na u ko usurpation de titre et de fonction escroquerie wajabate o de ka to a ta k'a da i la k'i bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'i t'o kɛ wa ŋanamu yɛrɛ i k'a dɔn ani sɔni bolo kan da i b'o baara de kan ka kɛ filɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Sotelma Malitel o syndicat bolofara min bɛ yen wajabate i k'a dɔn olu taara u ta da bɔgɔ jɛnnen kan ko fo min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye Adama ye a ka wele bɔgɔ jɛnnen kan wa o t'o nɔfɛ koyi a ka don kaso yɛrɛ de la wajabate i k'a dɔn ka syndicat bolo ɲɛma min ye Sanyo Dumbiya ye Sanyo Dumbiya i k'a dɔn a ye kunnafonidi kɛ sibiri tɛmɛnen ani kunnafonidilaw wajabate u fɛ la taa ani hakilina minnu b'o la ni k'a bɛɛ lajɛlen da ko in bɛ maa min nɔfɛ o de ye Adama ye Adama Traoré i k'a dɔn a ko ale ye président ye min ye ereko natɛmu ye k'ale o ɲɛmaa ye wajabate k'a dɔn ŋanamu bolo kan nkalon yɛrɛ ni cɛsiri bolo kan wajabate k'a dɔn a taa b'i yɛrɛ don duloki kɔnɔ duloki min d'a kana duloki ye wajabate a taa b'i yɛrɛ bila baara la baara min d'a ka baara ye sabula wulikajɔ ani jateminɛw y'a jira wajabate k'a dɔn jɛkulu min ni a ko a y'o président ye olu yɛrɛ n'o ye syndicat ye olu yɛrɛ ye jɛkulu ye minnu bɛ taɲini de la wajabate k'a dɔn taɲini ani dunfɛnw ani feerefɛnw min ye syndicat yɛrɛ fana b'o kɔnɔ Adama kɔni ka wuli Adama Traoré ka wuli k'a fɔ ko ale b'i yɛrɛ kɛ o ko masa ye k'o ye ŋanamu kɛnɛ kan garaba de waati kɛra ni hakili b'a la dɔgɔtɔrɔ Adama Traoré i k'a dɔn a nana wulikajɔ boloda i n'a fɔ Mali kɛra kɔni i k'a dɔn bɔda caman den bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ sago kɛ wajabate a nana wulikajɔ boloda ka taa tribunal la ko ayiwa Orange ani Malitel wajabate n'i ye téléphone ci n'i taara répondeur kan k'i k'a dɔn k'olu ka ɲangi sabula o ɲangini i k'a dɔn waati yɛrɛ kun kɛra tribunal kun y'a jira miliyari 100 ani miliyari 77 wajabate i k'a dɔn k'o de kan ka sara yanni o kuma yɛrɛ kun ka ɲɛnabɔ tribunal kun y'i bolomada ninnu ka banki comptes kan k'u ka wari bɛɛ lajɛlen de a bɔ bloqué wajabate fo tribunal wɛrɛ de nana kɛ min kɔni nana na hakina wɛrɛ ye k'a fɔ nin ko ninnu kɔni u k'a bolo kan min bɛ se k'a to Orange ani Malitel u ka tɛmɛ n'u ka ca ye wajabate i k'a dɔn Adama kɔni a ma lafiya sɔrɔ sabula min ye kiribolo caman de b'a nɔfɛ i k'a dɔn a bɔ Sotelma Malitel ka a bɔ syndicat jɛrɛjɛkulu olu y'a jira k'a fɔ Adama yɛrɛ de b'i yɛrɛ don ko la ko min d'a ka ko ye a bɛ to a ta k'o da yɛrɛ la wajabate a b'i bila minɛn kɔnɔ ani minɛn min man o de ye escroquerie n'o kɔni bɔra o de ye so fɔra a tigi kɔ sabula ŋanamu bolo ani nkalon ani namara i k'a dɔn cɛkɔrɔba in cɛsirilen b'o de la kosɛbɛ o tuma sariyatigiw k'a wele ka taa ɲininka dalakan na wajabate k'a dɔn ka laban k'a don kaso la kaso min n'u ka jugu kosɛbɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ jamana sariyakisɛ minnu bɛ yen n'u k'a ma article 166 275 min ye code pénal malien ko fɔ wajabate i k'a dɔn Adama kan ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen jalakisɛbɛ de la o tuma procureur de justice wajabate i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ bolo kan olu kɔni bɛna wele ka taa ɲininka sabula waati kɛra wajabate a ye gɛlɛya se nin cakɛdaw ma fo 1,800,000 bɔɲanko wajabate i k'a dɔn k'u ɲini a yɛrɛ to a la o bɛ se ka kɛ cogo la dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ de bɛ tungora ŋanamu b'a don ɲa a taa dugusajɛ ɲa wajabate a taa dugusajɛ ɲɛ wajabate waati dafara pepewu min ye Ablaye Mayiga n'u k'a ma commerce n'a sɔrɔla sunkalo dɛmɛna k'a to fana n'a mana Bamakɔ teza k'an ye ɲɛjɛ bɔ commerce kɔni i y'a dɔn san o san sunkalo ale bɛ t'o dɛmɛ faso de la a ka segin kɔ n'a ma jateminɛ an minnu b'a kɔ yan baarakɛlaw an sɛgɛnna k'a kana a kana joona Adama Traoré Adama Nostradamus u k'a ma ko Jama Noir an ka foli ani tandi bɛɛ ale de bɛ i ka feere i k'a dɔn armée ma u bɛ fɛn min don disi ani kɔ la a tɔgɔ ye de fo kisɛ t'i don Julien Parabal ne bɔ ne ko i t'i hakili sigi dɔɔni cɛnin o Julien Bal i b'a fɔ maa ma kala Julien Parabal an bɛ jɛkisɛ k'i to so kɔfɛ k'a f'i ye dɛ mais i y'a cun kan an bɛ nin min de kuma na o filɛ ka Julien Parabal Julien Parabal ni Adama y'a feere armée ma Adama yɛrɛ de bɛ t'i jɔ a bɛ mugu sɔsɔ o de ye Seydou Nantumɛ ye maa min garila ka misiri jɔ a faso la miliyari 1 ani 1,500,000 o tɛ bɛɛ ye wajabate o de la anw ko alimami don waritigiw ka waliju don o kan ka kɛ ko cogo di
karamɔgɔ dama tun an bɛ foli ta ne ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ n'o ye chef escadron Lassana Tamba Keita dankɔrɔba in a tun taara Maroc a taara kalo 10 formation kɛ nson minɛli terroriste dafarali kalo 10 kun cɛra dankɔrɔba in a bɛ dugu kɔnɔ bi dankɔrɔba in bɛ dugu la. I y'a dɔn Lassana Tamba sonko tɛ bilen o ayi ale taara k'olu dansa min ye janfanti kana gɛlɛw nafolodunna kana gɛlɛw wajibate n'a y'i lajɛ dɔrɔn suma min b'i nɔfɛ a bɛ sin k'o dɔ ten o tuma an b'a fɔ a ye k'a fɔ a nani tabarikala wajibate k'a dɔn commandant Ablaye Kulubali i k'a dɔn GMS Ablaye Kulubali yala a tɛ yen bilen a bɛ Segu sa an ka foli ani tanuni bɛ kaw fɛ yen waati kɔni kurunna yanni an bɛ sigiyɔrɔ bila entreprise Yusufu Ayidara ale PDG a bɛ masigi ale ni Morola ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ jɛmukan tɛ tɛmɛ kan n'a ka chef d'entreprise n'o ye Dirisa Kulubali bɛɛ ko ma ko Nuwaro cɛduman don bita an b'o bila a dafara pewu an bɛ jɛn i k'a dɔn waati kɔni dafara anw fɛ yan an bɛ sunkalo la nin ko in tɛ bila ka taa yɔrɔ jan sabula i k'a dɔn ni heure mana gosi ka ban i k'a dɔn o kuma fo doloniw bɛ to ka mɛnɛmɛnɛ ɲɛ kan ka sun ka kuma limaniya ka baara don limaniya ka baara don kanw bɛ ŋaɲaŋaɲa nka an bɛ sun kan dɛ ko maaw ye k'a fɔ ko kanw bɛ cogo di est-ce que ninnu bɛ sun na delila don an bɛ sun ka ŋaɲaŋaɲa Allah n bɛ n ka cɛ dama kasi n'a sɔrɔla a balolen don bi Seydou Tarawele Bamanan a b'a fɔ ko bi ye sunkalo tile 7 ye ale kɔni kun ka teli sunkalo banni de fɛ don o don a bɛ dɔ fara kan ka taa a b'a fɔ ko bi ni ko a nɔgɔyara bi ye sunkalo tile 7 ye k'i hakili jigin fɛn dɔ la don dɔ a ko n'a tɛmɛna nin kan laban bɛ bɔ ko in na dɛ an ko bamankɛ kabini a bɔ man go ale bɔ man go fiyewu a n'a ka diɲɛ ko bɛɛ kabini an y'a don arajo baara la sunkalo tile 30 a b'a bɛɛ sun ka ban an bɛ ɲɔgɔn kan yan a b'a bɛɛ sun kabini n y'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn kan yan wallahi bɛɛ bɛ se k'o fɔ Ala ka hin'u bɛɛ la Ala ka yafa k'u ma yarabi min ye anw bɛ wuli farikoloɲɛkɛlaw bɛ ni u coko min ye Burapele a n'a jɛɲɔgɔnw ye surafana t'o ma du su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 20 ni kelen sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan ne bɛ na jɔn de da o kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sangakɔrɔw bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ ka k'olu lakali bi sɔgɔmada na baara kɛba Ahmed Jagite nɛgɛw kɛrɛfɛ Buwa Jabate Daba Tunkara wa السلام